an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bi ye alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 10 ye octobre kalo ye bi y'o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye domama kɔnɔ ye an balala k'a fɔ jate la bi ye kalo in tile 30 ye k'o sɔrɔ k'a ɲinina kunungo jɛkuluba min sigilen bɛ kaloko kama olu ka kunnafoniw na jaabi foyi ma sɔrɔ yɔrɔ si o b'a yira k'a fɔ kalo in kɔni bi bɛ k'a tile 30 ye fɔlɔ sɔni kalo kunnafoni ka bila kɛnɛ kan o tile 30 o ye san kalo 2nan de ye hejira san 1443 san dugawu dɔ b'i kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo fayirida fɛ wulikajɔ kɛbaw donna yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye dire o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɛ na lakanabɛla fɛ kunungo sibikaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaw donna ye ni marafaw ye o kɔni gɛrɛ ka dɔ k'a fɔ tuɲɔna ye maa dɔw bonnen n'u ni na hali bi olu fure ma sɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kurumarikaw fɛ dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kogoni boso daga ye wulikajɔ sera ka kɛ marifatigiw fɛ kana fɔ ko dugulama ninnu ka wuli k'u ye wele bila ka dɛsɛ maama ye u y'u ka minɛnw cɛ kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔfiri dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye marakala kurakaw de ale dɛrɛnkɔfɛlaw la maaw bɔra kunungo k'u bɛ t'u ka foro baara kɛ jariwala tigilamaw nana bɛn baarakɛlaw kan o ko kɛra so ni u ka tuɲɔna kɛ maa dɔw ni toro ko senfɛ ni ka maa dɔw jɔngi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Chokali Kala Mayiga ale bɛ susu ni waati na Mali bɔnɔgɔ la ka se k'o sabatili kumaw olu bɛ taa ye kɛnɛ ka cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladon ka fɔ min ye ka dɔn ka fɔ an ka ministre ɲɛma ye ale ye tamato ta k'i kunda susu jamana kan o tama tɛ dɔrɔn yɛrɛ ka taa ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ na kɔɔri ko sɛnɛ baganmara mɔni o bɛ se ka yakaba cogo min na n'i y'a sɔrɔ o kuluba dɔ bɛ yen min ka ye lajɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ a bɛ kɔɔri ko yɛrɛ ka se k'o sabatili ko fɔ ka taa ye lajɛrɛ kɛnɛ kan a ka nin taali na ni minisiri dɔw taara ɲɔgɔn fɛ tama in kun tɛ dɔrɔn ye dɛ Mali basigi ni lafiya min kuma b'u da ka se k'a bila o minɛ kɔnɔ k'o ye tama kunba de dugawu de bɛ kɛ u bɛ tama min na min da ka di faso la lajɛrɛ ninnu senfɛ ala ka tama ninnu bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kunungo direkaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaw donna ye marifatigi dɔw ka soli ka don u ka juge u ka yɔrɔ ka taa bila polisilakaw ka yɔrɔ ni gendarmekaw ka yɔrɔ komandanakaw ka yɔrɔ u ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka wulikajɔ kɛ k'u kunda nin yɔrɔ ninnu de kan k'u ye lɛrɛ fila de ka mugu ci la o senfɛ min ye ka dɔn ka fɔ ka bar dɔ ye n'a bɛ wele ko bar restaurant compik u taara ye o kɔni wulikajɔ senfɛ o gardien bolila k'u ye marifa kɔni ci o kɛra sababu ye filaninba dɔ kisɛ k'ale sɔrɔ ani filanin kelen an balala ka fɔ olu kɔni daɲɛ nana tuma min na n'o kɛra wulikajɔw kɔni kɛra u fɛ ka fɛɛrɛ bali tigɛ kɔfɛ ka tila k'u kɔtɔrɔma bɔ tuma min na n'o kɛra filaninba in ale ni filanin kelen kɔni olu ni tɔla u ka kisɛci senfɛ kunun olu janaja kɛra maa caman ka fɔla bi ko ni wulikajɔ ma kɛ ka se ka dire yɔrɔ ka se ka lakana ta ka ɲɛsin ma ko nin dɔ bɛ dɔ la nin y'an kun ye gɛlɛya kura kan an bɛ dugawu kɛ basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ ala ka an bila u sira kan n'an bɔra yen Moti marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Banɲagara yɔrɔw la kunungo wulikajɔ kɛbaw n'an ka jamana lakanabaw u kɛra ɲɔgɔn na ye kunnafoni na ko Mali lakanabaw la maa 9 olu kasarala ni na min ye maa 11 bɔɲɔgɔnko ye ka se ka dɔn ka fɔ olu jɔnge an ka minɛ dɔw olu fana tiɲɛna a ko senfɛ nka an ka jamana lakanabaw ka fɔla k'olu ye wulikajɔ ta maa jugu ninnu na ko maa 15 de bɔnɛna nin na olu fɛ ka tila ka maa 20 bɔɲɔgɔnw k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔnge jugulamow ka bolo kan n'o ye kojugukɛlaw ye o kɔfɛ u y'a yɛrɛ ka fɔ ye tiɲɛni d'u kunna nka ni ala sɔnna ma hali bi nin wulikajɔ in kun t'u fɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko ka se k'olu dile tigɛ u ka kɛtaw la ni ala sɔnna ma olu ka fini donnen bɛ faso kama wa u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka basigi ni lafiya ka se k'o sabata an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ maa minnu ni tora an ka jamana ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye an ka jamana lakanabagaw an bɛ dugawu kɛ ala ka baarabara nɔgɔyaw ye ka se ka wulikajɔ hali bi u ka ni kura k'u fiyɛ u ka kɛtaw la basigi ni lafiya ka se k'o sɔrɔ fasoden bɛɛ lajɛlen b'u tɔgɔ la jamana in basigi kan an bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ waleyajugu kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu tun ye minɛni ta ni ka ɲɛsin MINUSMA ka maa dɔw ma i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Yusufu Agirisa o min tun minɛnen bɛ
jamana kuravela fe ko kunungo ku ye wulige joke bolo bora kana menene ko fe kalo so bunyango ka kela ka sigi ma chamanga fola ko jadi wala tigila mau ubiga ni mike mado le ba surbi mado mene ka sega ma kele do blanga ko fe ubi wulige jota ni ka cheni ta kanyesi yoro chama mambe dugo de ke anga jamana basi bina sira be fe ala ka mali blu sraka na mburai ambalana ka fo dogo free marabulo konana maragala kuraka de kunungo so mara jona fe mo bora ko butuga malo bara fatiku taru sura ko ngera mugu chinyona ma woro de kumbe folo mi e dugula ma utola no e dozola ka utola ka fubunu ka furo barake ma woro de migu kolashini marfoenga uno luye kiseti nyona fuwati kundala jan dozo uklela kata franyonga kenika de meyo ta molengo ni mbara serka kenga ayene domba do nan kanu bado ni yasuri alaji kanta ka baba na bakura ka ena ale be kata ka monikela ale ni torala akosenfu we kiseti alela kale kasarani na ka klaka mado jongi ya saka ni pratika da mambalba ke do mambulo de ga wati na mambalba ke bi mi na bi dogal fri ambalba ka ye kuna foni soro kunungo sogomara jona fe ko marfatiku wula no jari wala tikela ma kubi do mogoni furo barache kawde dirango filala ko kera marfachi akokera tugudi no sonda fe seteri wati nona kana do furo ko nona mo no fe asro mulukana utame mulukana kubna kana muguchi akoni ngara marfachi re dai seteri fo never muguchi bisina na bara ko ni mablade mulukana we muluka antar fulani ko de kan ka antu muni muguchi bara ko nana muloko ni kana angon tanga mulukan blade angon banga barake ali shini na bke mu abku ya bka mbela jilenyana anti buli wulde bu buli anya kuna foni soro ko marfachi nkunfulola ko miye koloshilika ba no e dozola kawe kulu ma woro dama de kundo ku no luye marfachi nyona ku fuka tase jamato nanima o ye chewa mo woro de ro de kumbi no o lu mo woro de muguchi ni damne mo woro ngoni la ko nga jefa mu foku barkada uyu jwa jorolo masina kisema ma mina ula kisema ma jogu ula ko ni sera ka baraka fuka tase dozo to nali makana se keneka donc ulu nana kana faruka donc solaka du nofe ka soroka marafachi ko kula sa ko mo ubulla wa ngon tara kata soro ko mo fufu no ko bi dulu no ko bi kata awere ka bolo ka ye kuna foni soro ko aga marala ko monikela do ko makelini torala o ye chewa wa o ye che ku ye monikela dia kunta maka zoro korota ale ko ngi furu ko nana bo kiseni ya le soro ka le to o yoro la ino ale ko ngi monikela dia kunta maka zoro korota ano ko fe dumisani do banana do fene ko kapta ka dumisani no fe maru nanju kise o fene sora asila ko fene bana ni kamne wara bi no tungu fene si kise o fene sora asila u kalenga do ku yeninke ku bi bara min bali bara isra ka ke au fewa bara isra ka ke anya ke go nyumana foka nye ko ka kwane kwa ku ye kuna foni soro ku bora ko ni marabulo fe ka tayoro ina o chewa anyo kuna foni soro kam kuna singo fidirda wati ka foku ku ye falati ka bonduga la kote fe kana ka soro kana do ko ni boso daga ni fe ka soro kana do singo kwana fe ka soro kana ni bara nu ngwaleya marafa suga be kumbu bulu a gelera parce que utaka kise forgo era munu tu na ni kise sheni juru munu era tu anyu lui ube mulu marafa kise sheni juru di usera ka buli ka ta kulu betu mugu chinkunda jena kusobe ama wole bla jamana la kana ba o makranera no e mali surati la kawewa wole blalu mauna na ngo ya soro mugu ni jora anu che mugu chi ko ni jora me ko fe la kana ba unana kana yoro era chuka laje ku munun kera kana chuka o laje ka kuna fonu nyini mu ko fe akubu chuga ya mununa ko nana kanu bara ko nike kuma kala bana alibi ame mu fo be ka se ka basigi na ti jamana nkonana ami faranya kon kadi anu lu je ga faranya kon ga pour que ni bara ngal se ka ke so na ni bara ma se ka ke abika sababu ye abna ni gele abadi jamana ima parce que ni yoro infleni molom bi soro ni yoro na senefe mun mu bo yoro era la ka chan na fora ko besera ka bali abna ni gele abadi jamana era ma ne ko ni fe a nyuru mun bi sigdala ya no anga fara nyokon ka mun bi ko ni kono mun ta kono na fara nyokon ka bara ni minya ambulo ko sebe pour ga nga se ka nga suma soro pour ga nu nga se ka kele ka bo andala mena ma fara nyokon ka fo akera di on dama de bi ka en défend en yere bon am se ka en défend yere mais ulu bina se ka sababu ye u se ka dulu fe ka tieni ke an kuna ka soro am se ka fo ulu de nodu mais nulu ma fara an ka ma kuna fo ni di an ma ab se ka ke ni gele abay dondala ulu ruma an woni mu fuyi u ka fara an ka an ga jega fara nyokon ka an bere kelenye an woni biya ni cho chen nana ibaro ka fo ko mun biya ibo don ibuna bo kalama an baloran ka fo ni tu sigida la mado kanye afra to mina lakana ya rabbi ala ka sabati ko bara in ko fe ko surasila ka do tara surasu tara kene kai amala we woni ya soro mugu ci jura gasigida ba do ka fola ko kunungo ukatali kona la kuni dozo dera ka do katama katatu re kono nyon fe dozo do ko ni kera gulo disu da ko baye ube fe min foni la kana ba yi farala uluka jadi wala tigila ma tsega foi ko amara kono ko jadi wala tigila manu ni bi fe ka foko mamina shweni ke kata ulu de do no bora ka foko dozo be dugula muna no yere na dama ube marfa chida maka bulboli kata utsega dozo yero shiku nyeshuma ka foku titafio nu na fenfena
n'a gwana ko jadwala tigilama bu kila ka duru de do fiena u be fɛn min fɔ ni lagana tigilama fara lolu ka bi walima ka minɛndolu ma min bɛ se ka jadwala tigilama mobili marfaw bolo bolo dozo n'u ka marfaw de do marfa minnu bɛ diya sɔrɔ pa dɔw ye lasasu ye tiɲɛ do bi marfa ɲɛnɛma t'u bolo i n'a fɔ jadwala tigilamaw ta bɛ cogo min n'u ta bolo bolo u ti siru ɲɛ bi wa i ka dɔn u ti da olu nɔfɛ olu yɛrɛ bɛ t'u nɔfɛ sanko ka se k'u gɛlɛ ka b'u ka sigidaw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ba segin ko sabati n'an bɔra ye o mara kelen kɔnɔ na kurumari boso daga min kuma fɔra dɛ n'u tun bɔra ye tarata dof kana f'u ye k'u ka taa ka bɔ yen n'o ni surasika yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jabali u tilala u ye o min fɔ k'u ye wele bila ka dɛsɛ dagalamaw tababɔ simabɔ a ma ɲɛ daga wulila kununko k'a ka minɛnw cɛ u bɛɛ taara seereya dɔ bɛ yen nin waati na an bɛ ɲininkali k'ale la ka daga maatuɲalen ye k'u ye aw sɔrɔ cogo di. tarata 6 heures waati mati bila ka na yɛrɛ nana o la an bɛnakɛ de kuma na woson ka jumɛn b'a woson t'a la ko olu ye ciden de ye wa olu ka ɲɛma de y'u ci k'an ka bɔ ko sisan ko n'an bɔra n'an bɛ bɛn ɲini an taga to ka nimoro ɲini k'u wele an to ka ɲɛma wele k'u wele an bɛ taa bɛn n se ka sɔrɔ yan ko n'an ye min sɔrɔ yan ka y'an san an y'ala minɛ ka ka minɛn cɛ ka bɔ. kun kelen jumɛn de la u nana k'a ka wuli ka bɔ a ka sigiyɔrɔ la yen. kun foyi ma fɔ an y'a la an ko dunsa ka dunna an tɛ donso ye k'an ka bɔ dɔrɔn sinon ko n'u nana sɔrɔ ko ni mun bɔra k'an bɔ a kalama u se maa mugan ɲɔgɔnna na n mana ni bolofɛn nana se yɛrɛ de la u taara munumunu yɛrɛ de kɔ fɛ ka na sen na tigɛ ka na an bɛnakɛ ɲɔgɔn kun bɛ an ka dugu donda yɛrɛ la o y'a sɔrɔ kamiyon 3 bɛ ka na u ye kamiyon 7 jɔ ani kari 1 jɔ fo ka tila k'o kuma na ka tɔ k'olu labila ka tɛmɛ olu bɔra dɔw jura. U nana aw nɔfɛ fo tarata fo ka taa se araba ma yalima aw ma wele bila mali lakanabaaw ma o yɔrɔ la yen k'o sɔrɔ aw ni surasikan cɛ kilomɛtiri 2 ya janyalen. wele bila mɛri duma fɔlɔ k'a bɛ wele ka fo bi ma mɔ ɲini k'a labɛn cogo di aw n'an ka minɛnw caman bɔra bi kilo 10 tura kilo yɛrɛ mugan ye tura kilo ye pɔn ye a tɛ se pɔn yɛrɛ se ka n'o kama. n'aw ka daga wulila u b'a yira k'a fɔ ko sira in kɔni a tigɛ ko b'u ma dɛ. a tigɛra kɔni n'a kɔni wulila ka bɔ a tigɛra parce que an de bɛ mɔgɔ caman tɛ gɛlɛya ka tigɛ baara kɛ u bɛ tɛmɛ sira fɛ n'an kɔni tɛ ka baara an bɛ dɔw de kɛ n'a ka jima ka fura n'a gɛlɛyara kɔni. aw ka yɔrɔ in ni yen cɛ hali ni sɔrɔsiw y'u jɔ dɔrɔn u b'u y'u ɲɛna. an b'u pɛrɛnna bɔ mɛ n dɔw de ka mɛ ala ka jisuma ka fura jamana in ka taa wula fɛ 6 heures ko ni 6 heures wɛrɛ an sɔrɔ ko ni mun y'an sɔrɔ k'a y'a san sɔrɔ cɛ e ti dɔwɛrɛ ye sɛnɛkɛla wa mɔnikɛla k'i bɛ dahirimɛ min ɲini k'i yɛrɛ ɲini n'i ye da kɔlɔlɔ wɛrɛ sɔrɔ ka s'i yɛrɛ ma. aw ye mɛri wele yɛrɛ k'a fɔ mɛri. ne yɛrɛ y'a wele ka telefɔni la tila ka wele k'a bɛ wele k'a f'u ye k'u ko k'a fɔra ko mɛ k'ale ka kuma tila ka tɔ sɛbɛn tiɲɛ ne yɛrɛ y'a da kɔni maa si mi jɔ an wulila k'a fɔ a bɛ taa maa si ma jɔ ka ɲɛ yen an bɛ dɔw de kɛ hali bɛɛ sera ka tiɲɛ dɛmɛ se tɛ fantan ye se tɛ den ala ye. an balona k'a fɔ ni tun ye seereya dɔ ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ boso daga la jabali kan kɛrɛfɛ kuguni yɔrɔ la ye wulikɛjɔ min kɛra ka ɲɛ suma ni tun ye dugulama dɔ ka sira ye an bɛ dugawu kɛ jamana in ala k'a kolosuma n'an bɔra ye an bɛ taa sibikaw fɛ yen kununko mɔlɔdo marabolo kɔnɔ na u ye wulikɛjɔ kɛ ye o kɔni ma tulutigi hali sisan su ma se ka sɔrɔ fɔlɔ wa avion nana ku dɔ wuladafɛla fɛ ka na tuuru cɛ ka sigi ko bi k'a bɛ na maaw sigilen bɛ ne ka jaabi kɔnɔ ɲɛ tɛ n dɛ ko la fɔlɔ dɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma nin waati an balimakɛ dɔ bɛ sibi an ye maa 2 sɔrɔ ye an balimakɛ an ka kile lamɛn an balimakɛ bɛ min. min bɔ sibi a bɛ ɲɔnɔ mara la. an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko ko wulikɛjɔ kɛbaaw k'u donna sibi kununko a ko kɛra cogo di. a dilan a kɛra dɛrɛ wulikajɔba ninnu nana an fɛ yan nɔ selifana ninnu kɔnɔna na an ka tigilamɔgɔw bɔra n'o ye donsolakaw ye olu kɔni ye u kɔ a da ɲɔgɔn na a gɛlɛyara gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de o kɔfɛ an ka donsoden dɔw tora a la kɔfɛ u tilala k'u bɛ taa u siw ɲini u siw ɲinitɔla de dɛ maa ninnu tilala ka bɔ ni o kɔfɛ tuguni ka na a dilan o kɔni o de gɛlɛyara kosɛbɛ yɛrɛ de koyi o bɛ taa bila waati min na a kɛra fo 18 heures kɔnɔna o ka sɔrɔ ka mugu bila o y'a sɔrɔ dugu kɔni wulila. ko a wulikɛjɔ senfɛ ko fɔ sibi wulila kununko o kuma ye tiɲɛ ye wa. a dilan ye tiɲɛ don dɛ ala an yɛrɛ mun filɛ nin sa dugu bɛɛ wulila an kɔni de sigilen don sa an ka donsolakaw kɔni siginna ka avion de kɔnɔ an k'o wulada avion de bɔra an fɛ yan nɔ fo sɔgɔma k'a bɛ na. an ka sigi ma k'o kɔnɔ ala k'i bolo mɛn ka baara la a bila i ka kunnafoni foyi tɛ tɛmɛ kɔ an tɛ ɲinɛ kɔ fɛ walayi wa an y'a dɔn i bɛ ka dɛmɛ lase maa caman ma n kamana gan ale ka se ka dɛmɛ lase an ka dugu ma n'o tɛ a dugu yɛrɛ bolo min kan a tɛ ɲin bolo ka kosɛbɛ a bila. an balona k'a fɔ ni tun ye sibika dɔ kan ye an ma dan nin seereya ma dɛ sibika wɛrɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na an k'o yɛrɛ labɛn balimakɛ bɛ min. an bɛ sibi ɲɔnɔ fɛ quoi mɔdɛli. ko mun kɛra aw fɛ sibi kununko. kabakoy waati ni mɔgɔ ye sago 3 kɛ o tiɲɛ na an ka bɛnna kɔ fɔ an ye dɛmɛ ɲini faamaw fɛ ka dɛsɛ ma sɔgɔna cɛna mɔgɔ caman jawulila muso dɔw tora muso caman b'o la ni cɛ caman o kelen kelen de kɛ dugu kɔnɔ. u nana aw nɔfɛ cogo di. u kɔni nana ka na ni mobili marafɛnw ye ka na ci bɔ donc an ka donso wulila ka taa min kɛ jaw ko b'u wuli ka kɛlɛ ni marafɛnw bɔ ani mobili marafɛnw kɔ o ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di. aw ma wele bila faamaw ma ɲɔnɔ wa. wele jeli ma ka dɛsɛ o si ma faamaw tɛna o i bɛ faamaw wele ka dɛsɛ o tɛna u bɛna munumunu ka segin o tɛna avion nana munumunu bɛɛ ye 18 heures waati 19 heures waati ka segin ka taa fana. ko maa dɔw n'i tora a ko senfɛ o bɛ se mɔgɔ joli ɲɔgɔn dɔ ma. nin waati a ma se ka taa lajɛ fɔlɔ parce que u sigi cogo la
masaya ka lai fo sa jate dogo ni wulikata min filɛ ka aw fɛn bi sibina lamini kɔnɔna na mɔgɔw bɛ cogo di mɔgɔ caman bɔla ni mɔgɔ ta sababu n'a fɔ fila tala ni waati na u bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa walima u ye nin kɛ u taara de u taama dugu tu la fɔlɔ maa tɔ min bɛ dugu kɔnɔna na olu bɛ jɔnni ka mara kɔnɔna na sa donso wa walima jadisiw de dugu dɔɔni bɛ tuuru e ma fanga kɔni ka fanga taabolo ma i b'u wele ka dɛsɛ o tina o ko fɛn jigi mana da o tina u tɛ se ka ci ka fa fanga kɔni u tɛ dɛmɛ o tina donc n'u tɛ se u ka bɔ yen mɔgɔ minnu tɛ se ka a ye moment bi bin ka su ka to yen ka fanga faamaw fama kelen mana sigi dugu kɔnɔ mɔgɔ laban an bɛ o de fɔ faamaw toujours ka su ka faamaw ka wuli ka jɔ ka sinɔn u ka fanga kɔni kɛ ma nafa ye an baladan k'a fɔ ni tun ye sebika fila ni tun y'olu kan ye u ka seereya la u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ye ni k'a basigi n'an bɔra sibi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na an bɛ taa masina marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'o lotan kura ye kolongo kɛrɛfɛ cɔ ye kunungo kokura lazarada waati o y'a sɔrɔ ka kɔnw ye sɔgɔmada fɛ k'u donna tongolonba ka taa fɔ dugutigi ni alimami ye k'u ka fɔ dugu donsow ka marifaw fara ɲɔgɔn kan joona ni finiw ka taa d'olu ma ko u bɛ tila ka taa lotan o kunnafoni sera lotan donso ɲɛmaw ma u ma tɛmɛ sanga jan kan u tilala k'u kunda fo ka don dugu kɔnɔ kunungo nka donsow sera ka wulikajɔ kɛ an baladan k'a fɔ u kɔni bɔra dugu kɔnɔ u taatɔ la bagan dɔw tun bɛ dugu sodaw la dɔw ye misi dɔw ye u taara ni olu ye u fɛ a kɔni kɛra marifaci ye nka cɛnɛya ka kan gɛlɛyama ma sɔrɔ lotankura ani a lamini donsow tɔgɔ la i y'a sa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma u ka ɲɛma b'an bolo nɛgɛ ani waati na e yɛrɛ jɔnni ne tɔgɔ ye Sedi Jara n sigi bɛ Lotan ne ye donsow ka ɲɛmɔgɔ ye ani ko kuma lasira Kolongo ani Masina yɛrɛ mara bɛɛ lajɛlen Sedi Jara an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo wuladafɛla fɛ ko jadiwala tigilamaw y'u kunda lotankura kan a ko kɛra cogo di Ablaye alhamdulilayi soma an bɛ se wula fɛ ma sɔgɔma u fɔlɔla ka don tugulonba de n'a fɔ tugulonba alimami ni a dugutigi ye k'u ka donso minnu bɛ yen k'u ka finiw n'u ka marifaw k'u k'o di u ma u ye ne wele ka kunnafoni di ne ma ne ko an y'a mɛn ko u ko n'u bɔra yen nɔ f'u bɛna lotanko u m'a fɔ bi u m'a fɔ sini ne ko n'a kɛra waati o waati aw ka na anw bi yan anw t'an tɛ yɔrɔ la ala ka kɛra u nana wula fɛ kutaalaw musow ni cɛw bolila ka n'a fɔ an ye ko manu nana k'u bɛɛ sodara yɛrɛ yɛrɛ an bɛ labɛn yɛrɛ kan ko an bɛ bɔ dafɛ tuma min na o y'a sɔrɔ ye muguci daminɛ u donna fo dugu kɔnɔ ala ka kɛra cɛ bɛ n'i ka kotaafa n'i ka fɛɛrɛ an kɔni ma sɔn dugu kɔnɔ muguci ma u fɛ ala k'an y'u nɛgɛ f'u sera ka bɔ ɔ tuma an ye sɔrɔ ka a da don ala kɔni kiisira mun na foyi kɔni man ko maa si kɔni sɔrɔ ala kalamɛ maa waati nka u taara n'an ka seretura dɔw ye o ye lotan dugu kɔnɔ sereturaw yɛrɛw ye ne yɛrɛ mun ye b'a fɔ ne yɛrɛ ta fila baara buraga yɛrɛ o ta naani ɲɔgɔnna baara ani an ka dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ yen ko poli wane o yɛrɛ kɔni bɛ misi bɛɛ baara ambusi b'u fɛ o bɛɛ lajɛlen kun don u nana u minɛ fo dugu so dara ka bɔ n'u ye misi min kɔni n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔn ka se misi 30 ɲɔgɔn na ma. nin wulikajɔ min kɛra kunungo ka ɲɛsin aw ma lakanabaaw de nana fara a kan n'o de kɛra sababu ye a ka se k'u gɛn ka bɔ yen walima donsow yɛrɛ ka wulikajɔ de kɛra sababu ye n'u y'u kɔ don. lakanabaa maa kelen mɛ na ne yɛrɛ kɔni ye weleli kɛ k'an to mugura u y'a fɔ n ye ko anfiɔn bila sɛwɛrɛ fo ka taa se sufɛ 20 heures waati foyi ma ye ne yɛrɛ ka mɔgɔw kun y'a an ŋaniya yɛrɛ k'an ka t'u nɔfɛ misi ni k'u bɛ sɔrɔ nka a fɔlen ne k'a fɔ anfiɔn bɛ na ko ne ka n ka mɔgɔw dɔn ne ye n ka mɔgɔw dɔn ko anfiɔn ka na sɔrɔ a yɛrɛkɛlen don fo ka na an se nin yɔrɔ in na kolongo mɛri yɛrɛ y'a fɔ ne ye matinɛ sebe y'a fɔ ne ye kolonɛli wɛrɛ bɛ yen o y'a fɔ ne ye ko anfiɔn wulila anfiɔn baara kɛ na an ma anfiɔn ye fo ka taa se suma anfiɔn kɔni mɛna anw yɛrɛ de y'an ni di wa an m'a fɔ an tigɛ mun na dɛ nka anw tigɛ t'an yɛrɛ la dɛ anw jigi ala ye an jigi an ka marifaw ye wa hali sini n'u nana anw sigi b'o kan laseli tɛmɛlen na ne m'a fɔ n ko sigi b'a kan n ko suman n'u tɛ tigɛ hɛrɛ la u sigi b'a kan n'a tigɛra a tɛ don hɛrɛ la kunnafoni dɔ bɛ a cɛ man ɲi nka an b'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na Ablaye n tulo baara u baara k'a fɔ ko an yɛrɛw ka ɲɛmaa dɔw baara k'a fɔ u bɔlen tungolo ko fulaw ka misiw jigin kuma sera ko tuma an k'a lajɛ ko ka fɔ ka bɛɛ kɛ ne ko bamananw ko foro baara kɛ jeni bamananw baara kɛ fa mugu baara kɛ tigi bamananw misiw cɛ fo ka bɛɛ ne bɛ kɛ o la fo misiw na kuma de sera fo ka bɛɛ ne bɛ sina mun y'o fɔ n'ale tɛ fasoden ɲuman ye anw ye fasoden ɲuman ye anw mɔgɔ tɛ o fo ka bɛɛ na fo ka bɛɛ n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ kɛko wɛrɛ nka fulaw ko misiw jigin kuma sera an t'a fɛ an ka manto la ɲɛmaa wɛrɛ da n'an y'a mɛn ɲɛmaa mun dara ni fɛn mun bɔr'o la hali o tɛ ala nɔ ye ne kɔni bɛ mun fɔ toujours baara k'a fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jigi laada tɛ kalaya ye koyi ni ji min goniyara cogo o cogo a laban bɛ suma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kunnafoni di ne tɛ ka taa e tɛ ka mugu ci e bɛ se kunnafoni kɔni di a diya kɛbaaw ma an bɛ jɛ k'an ŋana kelen n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ko ye a bɛ ban koyi saganboli don a bɛ ban nka an bɛ mun kɔni fɔ hali bi k'an to nin cogo in kɔni na hali ni misiw b'u yɛrɛ dun ni misi kɔni yɛlɛ an ka jamana in ka ɲinɛ fɛn min bɛ b'o la ala bɛna mun ka anw to nin nka an mun k'an b'o dɔn misi kɔni tɛ yɛlɛ jamana in ka ɲinɛ anw sigi b'o kan. an balada k'a fɔ ni tun ye Seni Jara kan ye donso ka ɲɛma don kolongo marabolo kɔnɔna na
basige ni lafiya an bɛ dali k'o de fɔ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'o tɛ an mara la k'a fɔ dɛmɛbaa bɛɛ bi an ka jamana fanga na ka tɛmɛ anw kan o maa tɛ yen min bɛ kunnafoni di u ma bi walima min bɛ kow kɛra jamana kɔnɔ k'a wɔgɔbɛ maa tɛ dɔrɔmɛ kelen d'aw ma nin na dɛ wa maa tɛ hali kiridi k'an kunna ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka kunnafoni cari jamana den min bɛ kɔnɔ na min bɛ kɔ kan aw k'a dɔn gɛlɛya min bɛ mali kɔnɔ n'o tɛ anw ta tɛ an tɛ nin kɛ yɛrɛyira kama an t'a kɛ ko wari ni wari dɔ ɲama y'a dabila an mago bɛ fɛn min na faso ka se ka bɔ nɔgɔ la de don sango olu yɛrɛ ka bɔ kunnafoni kalama u k'a dɔn nin gɛlɛya ninnu bɛ yen wa a b'a mɛn arajo la waati min na o b'a sɔrɔ an y'u wele fan bɛɛ fɛ u yɛrɛ ka nɛgɛjurusiraw b'an bolo mali marabaa fɛn fɛn min na bi o tɛ ninnu dama ye dɛ fɛn fɛn min ka jamana kɔnɔ an bɛ kunnafoni d'u ma nka an bɛ fɛn min fɔ u k'u sen na teliya dɔɔni a dɔ bɛ dɔ la n'u ye tiɲɛniba ta ka ɲɛsin jugu ninnu ma yɔrɔ dɔw la teliya y'a sababu ye e ka dɔw bɛ siran waleya dɔw b'u ma ka kɛ mara dun kɔnɔ na ka se ka fu siri o waleyaw dan na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala yɛrɛ ka n ka jamana kɔlɔsima n'o tɛ an bɛ bolo min ka bi risila bɛ na o cabagakaw bɛ na o u kana sɔrɔ tɔ de bɛ jamana in na o de ye an bɛɛ kɛ hɛrɛ ye ala ka jamana kɔlɔsima n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ mamari bugu o ye bamakɔ dugu dɔ ye bamakɔ marabolo la min ye yepɛgɛden dɔ ye yepɛgɛden tun ye ali keta ye wulikɛjɔ kɛba dɔw de kɛra so ye ni ka taa minɛ a kun tununa a taara ye kɔlɔn dɔ kɔnɔ na nka o y'a sɔrɔ u y'a minɛ k'a fa ka yɔrɔ dɔw bɔ a la ka ban a fa ye mamadu keyita ye ko in kɛra cogo min na o b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. o ko in daminɛna le 8 septembre mercredi fusée wagati ya don su kɔnɔna na den tununa na an ye ɲinini kɛ an taara gendarmerie la ka taa déclaration kɛ an taara polisi la an taara déclaration kɛ an taara alimami fɛ yen ala nana kɛ a tununa mercredi min na o kunɲɔgɔn nin y'a yira a nana ye kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min bɛ anw yɛrɛ ka su kɔfɛ mais an kun tɛ se ka bɔ k'an ka su kɔnɔ directement parce que a fan dɔw bɔlen don a la o den kunkolo bɔra a la den galakaw caman bɔra kɔnɔnafɛn foyi t'a kɔnɔ den tununa so min yɛrɛ kɔnɔ o juge d'instruction ye muso lamɛn a ko ko muso tɛ se ka taa donc a ye muso déféré ten tɔ ka taa boli la gendarmerie an taara gendarmerie voir mais au début franchement dit ils ont été trop légers dans le dossier franchement dit sinon que den tununa don min na a ma faga o don donc on pouvait supposer qu'il y a se ka sauver an y'a ye den su yeli a nana ye k'a fɔ ko den kun bɛ se ka sɔrɔ a ɲɛnɛma mais an taara an ye va-et-vient kɛ an ye makasi kuma caman kɛ an sigara mɔgɔ minnu ma an y'o fɔ k'o fɔ k'a fɔ k'a fɔ an ma se ka nɔ sɔrɔ a la an taara ni dɔw yɛrɛ ye u tilala k'u bila kɔnɔ so finalement an sera tribunal mɔgɔw ma olu y'o mɔgɔ kelenw wele k'u ɲininka ka o datugu bon yen yɔrɔnin o bɛ a ko la mais anw tɛ se k'an jɔ fanga place la an bɛ se ka information de di mais anw tɛ se ka kiti tigɛ. an baloda k'a fɔ ni tun ye den fa kan ye min ye fondation self keta ye ale bɛ nin kɛlɛ la kabini kunungo ye pɛgɛdenw k'a fɔ nin min bɛ ka taa ka ɲɛ suma a tɛ jɛn n'a ye fiyewu self keta yɛrɛ b'a ka dakuriya di nin ko in sen fɛ an ka lamɛn. u y'a faga ka u magoɲafɛnw bɔ a kɔnɔ ka bɔ a la ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ an tɛ se k'an sigi o kɛrɛfɛ den bɛɛ wolocogo ka kan an ka kɛlɛ bɛna bɛ kɛ min ye don bɛ se ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ pour que buru kana bin nin fɛn nin da la an bɛ don ye. an baloda k'a fɔ ni tun ye self keta kan ye u y'a fɔ cogo min na nin wulikɛjɔ min b'a fɛ senna yarabi ala k'a kɛ nɔbɔfɛn ye maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ ala ka fura b'u ka woro ɲɛma ko diɲɛ laban magonin dɔ e yɛrɛ maa min taatɔlɔ don i bɛ se ka sa sɔnni i ka se k'a sɔrɔ hali foyi ma k'i la wa i hakili bɛ mago min na i ni t'i yɛrɛ bolo i t'a dɔn yɛrɛ nin ye hakili dɔgɔya de ye k'a fɔ ne min b'a la ka nin kɛ ko mago sɔnni a mago yɛrɛ ka ɲɛnabɔ masa ramani bɛ se ka ne minɛ la n'a miirila diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kunda n'i ka suru ko dɔ kɛli ma ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɛɲɛbagaw ka commissaire olu ye wulikɛjɔ kɛ an b'a la ka ban ntolantan dɔ sen fɛ ko sifin dɔ dɛ ale filɛ nin ye ka marabanfɛn turu dɔ la ka se ka k'a sababu ye ka tila ka fiɲɛ tigɛ u ye wulikɛjɔ balagɛlen kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa sɔrɔ k'a bɛ san nka commissaire y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka wulikɛjɔ kɛ k'a minɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma kɛɲɛba commissaire b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. 22 septembre hukumu kɔnɔ kɛɲɛba maire kun ye jɔnjɔn dɔ da village ni ɲɔgɔn cɛ au final taara septembre kalo 28 balontan yɛrɛ bannen pewu a ma k'a la bɛɛ tatuma so équipe min cira n'o ye jama ye o supporter dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ Sobi Keyita u b'a wele 15 ans ale ye Sandugu supporter dɔ suit a n'o kun ye dalamagan kɛ terrain kɔnɔ a y'o si so taga sira fɛ ka taa kunbɛn ka kɛlɛ k'a fɛ mɔgɔw y'u lafara mɔgɔw bolo ko kɛlɛ banna komi kɛlɛkɛyɔrɔ min a ka so kuma jɔ a bolila ka don u ka so kɔnɔ ka taa bugu ta ka bɔ ka na kamalen jɔlen sɔrɔ ka muru dama dama k'a la o kɛlen kamana cɛra ka taa n'a ye Kɛɲɛba dɔgɔtɔrɔso la mais ala nana ka la ye a tora la kɛlen ka wolo kɛ min kɛ a bolila a bolilen procureur min bɛ Kɛɲɛba yan ale ye instruction d'a ma an ka enquête dayɛlɛ
ka fɛn bɛɛ kɛ pour que k'an bolo da wale jugu kɛlɛli kan o hukumu de kɔnɔ an ye kibaruya dɔ sɔrɔ k'a denmisɛnnin teri dɔ bɛ yen a ka ca ala fɛ a bɛ sɔn k'o wele donc an y'o wele k'o lanati ka hakili sigi a k'an dɛmɛ baara nin kɔnɔ pour que an bɛ se k'an bolo da wale jugu kɛlɛli kan o de nalen k'o to an fɛ yan a y'o wele ko u ka wari dɔ caman donc an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ye an ba kama an b'a kun kun ye walasa an ka se k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na o wari cilen a ma an ye wele bila kɛ an ka service de téléphonie Orange ni Malitel olu k'an dɛmɛ ka se k'a ka géolocalisation kɛ olu y'o kibaruyaw d'an ma teliya la k'a fɔ ko a bɛ san ni waati min na o kɛlen an ye ka san commissaire wele pour que an n'ale ka baara tɔ kɛ ale y'a n'a ka brigade de recherche bila en contact an n'olu y'a coordonné pour ka se ka an bolo da Sori Keyita alias 15 ans kan donc an bɛ don min na fɛ bi a b'a an ka bolo kan bi a bɛ taa procureur ɲɛkɔrɔ a ye fagali min kɛ a bɛ t'o jaabi procureur ɲɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw fana la a y'a fɔ an ye sani a ka na terrain na a kun ye gulɔ min gulɔ cɛjugu dɔ bɛ an b'a fɔ o ma ko vudi k'a kun y'o min donc a kun t'a cogo la donc an yɛrɛ kɔni ka jate la o de sera k'a bila nin wale jugu nin kɛli la. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Kɛɲɛbakaw ka commissaire kan ye u y'a fɔ cogo min na nin ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ sigida in kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na u ka wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da bɛɛ k'a minɛ na u t'a bannen ye dɛ k'u sɔn kɛ falikɛlɛ kɔsinen u tɛ kɛlɛ bannen ye n'u ye nin ɲɔgɔnnaw minɛ u ka wulikajɔ kɛ u bɛ se ka fɛn in bila cogo o cogo n'o bɛ bɛn olu yɛrɛ turuni ma o baara de ka sigi sen kan n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la n'u minɛna maaw mana ɲinɛ u ka walima ka waati kɛ ka tila k'u bila dɛ o de bɛ tila ka ko caman bɛ yen ni k'a dili don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ jɔnya ko kɛlɛ min bɛ bi na n'i y'a sɔrɔ bɛ Kayi marabolo kɔnɔ na Bafulabekaw ka mara kɔnɔ na n'a kɛra kɔsa in na ka sifin dɔw ni to wulikajɔba kɛra ka lajɛrɛ dɔ kɛ o la kulu dɔ fɛ kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye Salamata Kiliba ale y'a ɲɛmaa ye u ye wulikajɔ min kɛ wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Ne ye Salamata Kiliba ye an ye forum kɛ Bafulabe ɲa pour ka kuma jɔnw ni hɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ olu de ye sigiɲɔgɔnma ye olu de ye furuɲɔgɔnmaw ye ka ko baw ni ɲɔgɔn cɛ forum kɛra an bɛnna min kan k'a fɔ ko bɛɛ ka to i place la hɔrɔn ko tɛ yen jɔn ko tɛ yen bɛɛ ka to i danbe la an bɛnn'o de kan k'o kɛ sɛbɛn ye ka taga n'a ye Kayi fana an tagara u ye an bɛnna o kuma kelen de kan ye cercle 7 ye an bɛnna o kuma kelen de kan ye an tilala ka na restitution kɛ yan jɔnw ka mɔgɔ 30 ni kɔ in na mais hɔrɔnw ka mɔgɔ 3 de tun bɛ salle kɔnɔ a don na sa an ɲɛrɛ ɲɔgɔn k'a kan ka fɔ jɔnw kana wele bosoli la tuguni a kana fɔ u ma ko jɔn bolo kana ɲɛsin u la ko jɔn bolo kana ɲɛsin u ka du la ko jɔn du a kana f'u ma k'a fɔ a ye na k'an an ka boloko den dɔ b'an bolo yan a ye na ko ka sema ye a kana f'u ye k'u ka na u ka tobili kɛ donc bɛɛ ka to i danbe la ni min bɛ se ka min kɛ ɲɔgɔn ye société kɔnɔna na o k'o kɛ mais mɔgɔ kana wele jɔnya la mɔgɔ kana bila jɔnya baara la an bɛnn'o de kan an tilala ka segin ka na min bɔra Kayi réunion kɔnɔ ka na o la segin yan tuguni hɔrɔn den kelen ma n'a la mais avec tout ça an ye restitution kɛ pour que ka baara la nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an y'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ n'u taara u ka sensibilisation ni information di comme quoi que an bɛnna min ka Kayi donc o bɛɛ de kɔnɔna la nin don ni u tilala ka ni ɲɔgɔn mɔgɔ faga gɛlɛman kɛ kabini ala ye nin da ma deli k'a ɲɔgɔn ye k'a i buna hadamaden minɛ k'a gosi bereke la fo k'a faga anw na laɲini ye min ye faamaw ka lasigiden min bɛ an kun na cercle kɔnɔ yan u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw anw de kama yan u ka kiri tigɛ a tigɛcogo la vraiment u ka kiri tigɛ a tigɛcogo la parce que n'i y'a ye nin ko in tɛ ban ko dɔ de b'a jukɔrɔ o ko min b'a jukɔrɔ bɛɛ b'a kalama maintenant faamaw k'a lajɛ k'a fɔ anw yɛrɛ fana anw ka cercle danbe tɛ nin ye anw ma deli nin na nin ye fɛn dunna nin an ka cercle kɔnɔ yan donc u k'a lajɛ ka baara kɛ a kɛcogo la anw tɛ se ka baara kɛcogo yir'u la olu de b'u ka sariya dɔn mais u ka sariya tigɛ a tigɛcogo la tagamaden minnu bɛ faransiw ni yɔrɔ wɛrɛw n b'a f'u ye dɔrɔn u k'u miiri u danbe la anw ka danbe tɛ nin ye Bafulabe cercle danbe tɛ nin ye danbe min tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ u k'a kɛ ala kama u ka ɲini u yɛrɛ kɔ u ka o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn bɛ fɔla a fɔra k'olu de bɛ kan k'u bila a la o de bɛ kan k'u bila a la de o de bɛ cercle fan bɛɛ donc u k'a lajɛ u k'u bolo segin k'a lajigin duguma u k'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka kɛ foyi ye ɲɔgɔn kɔfɛ nin bɛ ban an bɛ tila ka segin ɲɔgɔn ma donc u k'a lajɛ u ka furuɲɔgɔnya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka balimaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi to an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Salama ye u y'a fɔ cogo min na nin wulikajɔ min bɛ sen na yarabi ala ka fura sɔrɔ a la basigi ni lafiya b'an ka mara sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye kulu min bɛ n'o bɛ wele ko COSEM olu ye fara ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɔnɔ na fanga kɛ an ka baara cogo di mun ni mun de kan ka kɛ yɛlɛma jumɛn de kan ka don Mali koɲɛw taabolo la o a ko ɲɛmaa ye maa min ye o ye Dirisa Tarawele de ye an k'a lamɛn.
Ami régime na nous avons fait régime semi-présidentiel en Apola, en un régime présidentiel là. Donc en Tarola, premier ministre teke, mais président, ani vice-président Oubeke. Wasablo na ka chambre flana créé, na ma fo ma Sénat. Donc Sénat kona na mboka kono ni olu masoro kalafili dorna parce que na kera ko beka ta kalafili kono mo be na ma forma légitimité do uti sura kono. Donc abe fenge sababu ye sari afseba munumita wasablo ngono ubisika chari tuko mina ani male musugu yere do kono tuko mina. Cour constitutionnelle ale mogo sigi cogo o ka fali k'a kɛ de telle sorte que mogo caman bɛ se ka dɔ don a kɔnɔ président yɛrɛ b'o la mais dɔ bɛ bɔ président ta la dɔ bɛ bɔ assemblée ta la dɔ bɛ bɔ sénat ta la a kɔnɔ fɛnɛ kɛnyɛrɛ jɛkulu ka don a la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu fɛnɛ ka don a la donc a bɛ kɛ sababu ye a kɔnɔna na baara minnu bɛ san sɔrɔ en même temps u bɛ baara min kɛ mɔgɔw bɛ da la kosɛbɛ. An balada k'a fɔ ni tun ye Dirisa Ka u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya o kuma min b'a kɔnɔna na ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko comptable labo olu farala ɲɔgɔn kan u kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sabu an ka jamana kɔnɔ dunko juguya ni yurugu kɛlɛli yɛrɛ baara u ka se k'olu kɔni kɛlɛ ka bɔ yen a ɲɛmaa ye maa min ye o ye ka dɔ k'a fɔ Musa Kondo ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Wulada n'a ye mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan pour que ka an ka film dɔ projection kɛ a bɛ fɔ film minnu labɛnna an ka boursiers fɛ minnu nana formation na n'o ye mɔgɔ 6 ye u ka choix kelen kɔfɛ donc nana ka na u ye baara min kɛ formation kɔnɔna na ka n'o résultat yira an na formation kɔfɛ u ye hakilina minnu choisir n'u bɛna film k'u kan u bɛna olu développer n'u y'olu développer olu bila an ka équipe technique ka bolo kan donc o ni équipe technique bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan pour que k'o film ninnu production kɛ donc n'o film ninnu production kɛra sisan olu fana bɛ sɔrɔ ka diffuser Mali fan bɛɛ donc o diffusion kelen bɛɛ bɛ tugu débat dɔ la débat min b'a to mɔgɔ bɛ faamuyali sɔrɔ film kɔnɔ ko kan ani a bɛna nafa min ɲɛ jamana yɛrɛ ko olu bɛɛ développer quoi laɲini b'a kɔfɛ c'est k'a yira mɔgɔw la problème min y'an se yan coup d'état sababu la o problème kana kɛ an ka jamana kɔnɔ bilen parce que n'i y'a jateminɛ coup d'état bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ jamanadenw ko foyi nege tɛ jamanadenw na donc n'o gouvernance ni inclusion ni justice ni légalité donc film min na kuma o fɛn ninnu de kan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ i kɔ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ k'i kumakan kan ka lamɛn wa a kan ka bato i bɛ jamana fan o fan fɛ donc hukumu kɔnɔna na n'u kumana o fɛn ninnu kan bɛɛ b'a ye i kɛra faama o i kɛra fata i bɛ duguba kɔnɔ i bɛ sigida la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ i kɔ hali ni i yɛrɛ fɛ seba t'i ye ka changement la na jamana kɔnɔ. Musa Kono u y'a fɔ cogo min na ala k'a ka nafa sɔrɔ sira da ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye samu social la olu kɔni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni u b'o baaraw la an ka jamana kɔnɔ na u ye fara ɲɔgɔn dɔw kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ u y'o baaraw sigi sen kan ka ban o ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ a ɲɛmaa y'alu Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dɛmɛ min bɛ lase denmisɛnninw ma dɛmɛ in a taasira ka ca a bɛ tali kɛ furakɛliw la parce que an b'a dɔn kɛnɛmana na denmisɛnnin ninnu u ka gɛlɛya dɔ ye banaw ye u tɛ siyɔrɔ ɲuman na u tɛ dumuni sanuman sɔrɔ ka dun ayiwa u tɛ fini dɔn min bɛ se k'u donc bana kɔni ayiwa o sɔrɔli ka nɔgɔ u bolo donc an bɛ dɛmɛ lase u ma furakɛli ta fanfɛla fɛ an bɛ dɛmɛ laseli u ma ayiwa u yɛrɛw ni bɛ se ka kisi cogoya min na ni o ye k'u bila ka taa centrew la ayiwa u bɛ se ka taa lasago ye cogoya min na ani n'u bɛ o centrew la u bɛ se ka ayiwa taabolo caman ta min bɛ se ka kɛ sababu ye u ma ka u bɔ yɛrɛ kɔnɔ k'u segin société kɔnɔ o bɛ se ka kɛ k'u bila école kalan sira kan o bɛ se ka kɛ k'u bila baara dege ayiwa o sira kan an bɛ denmisɛnnin ninnu fana an b'u caman somɔgɔw yɔrɔ ɲini minnu kɛra Bamakɔ yan o minnu kɛra fan wɛrɛ fɛ jamana kɔnɔ hali jamana kɔ kan an b'u somɔgɔw yɛrɛ ɲini ni gɛlɛya bɛ minnu n'u somɔgɔw cɛ an bɛ kuma u n'u somɔgɔw cɛ ka fɔ ka bɛn kɛ u n'u somɔgɔw cɛ walasa u segili so bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na bon 2020 min n'an y'o rapport présenté o kɛra san ye san min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ parce que i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na diɲɛ selekina ni ayiwa fɛnna kosɛbɛ crise dɔ fɛ n'an ko ma ko covid donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana in fana a ye trouble caman n'o ye bangan caman ye a y'o dɔn san 2000 donc olu kɔni kɛra gɛlɛya ye an ka an ka baara hokumu kɔnɔna na mais o n'a ta o ta an ye baara minnu kɛ an kɔni hakili la tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa an ye nimisiwasa sɔrɔ a la. An balana k'a fɔ min alu Kulubali samu social ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya min don yarabi ala ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye min bɛ n'a bɛ sankɔrɔta ko fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min ye an ka minisiri kɔrɔ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o tun ye minisiri ye n'a bɛ wele ko Amadu Koyita bi na wulikɛjɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi ani kalata munna olu ko a ka kɛ munna kalata kumaw sigafɔ min labɛnnen bɛ olu k'u ti taa a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an ka Amadu Koyita lamɛn. Mɔgɔ ko Mali tɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ye kanu tigɛ gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ mun bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ malidenw fɔlɔ jamana bɛ n'a fɔ dutigi bɛ yen nɔ dudenw bɛ yen peut-être aw bɛɛ hakilina tɛ kelen ye mais ni du ka intérêt nana aw bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔgɔma o sɔgɔma ni wulila a bɛ bili kunkolo la i bɛna kibaruya jugu jumɛn mɛn min ma fɔ kunun an bɛ se ka mun de kɛ pour que sini an kana se ka Mali d'an denw ma sanu bɛ Mali min kɔnɔ an kana se ka Mali d'an den ma li bɛ Mali min kɔnɔ an ka Mali d'an denw ma basigi bɛ Mali min kɔnɔ ɲini tradition mɔgɔw fɛ ala ye fanga kalifa olu la bi ala ka hakili ɲuman d'u ma
anw ye politique mɔgɔ ye hakilina ye min an b'o fɔ mais juguya tɛ malidenw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan anw ka laɲini ye min ye an ye laɲini min ta n'o ye ka transition délai respecté an k'a kɛ a ka ɲi jamana ma ne donna gouvernement na nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye kalata organiser la nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye transition kɔnɔna na c'est à dire que n'an sigira ka kuma tɔw sera k'a kɛ yɔrɔ min na mun anw tɛ se an ma ban sigi ka fɔ ma an ye lettre bila ka taa k'a di premier ministre ma an ye lettre bila ka taa k'a di président ma CNT an b'o président fo ka demande d'audience k'a la an b'a fɛ a k'an reçoit an y'an wele n'an sigira anw hakilina ye nin ye an ma min faamuya premier ministre a ye kuma fɔ mɛlɛ caman y'a fɔ Nations Unies na o dugusɛjɛ a bɛ taa RFI de France 24 wele k'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ min na ko dɔ bɛna fara kalata o ye bonya ka ɲɛsin malidenw ma hali n'a bɛ fɔ Mali kɔnɔ yan de n'a bɛ fɔ jamanadenw de bɛ se ka kuma bɛ f'u ye c'est pas RFI o France 24 k'a fɔ fɛn de b'an bali ka taa o tɛ hali n'u ka Asisi kun y'a fɔ an b'a faamuya nin tɛ sisan nɔ ka Asisi yɛrɛ orienté wa i yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko bon ko Asisi mana min fɔ k'o bɛ kɛ i t'a to Asisi ka ban e bɛ bɔ Nations Unies na ka taa France ka taa fɔ k'a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara kan o tɛ ka fɛn orienté wa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna bi an kana fanga ɲini gɛlɛya don a kɔnɔ n'an ta tɛ Mali ko ye n'an ta tɛ faso ko ye n'an ta tɛ hakilina ko ye an fana bɛ taa fara transition mɔgɔw kan k'a fɔ a ye min fɔ an sɔnna n'a ye yuguyugu kɛlɛ jamana bɛɛ kɔnɔ a bɛ kɛlɛ jamana ba dɔw bɛ yen ministre min yɛrɛ kun chargé don budget la nɔ kɛra olu nɔfɛ k'a fɔ k'u ka nafolo bilalen bɛ yɔrɔ dɔw la maintenant n'a bɛ kɛ sariya kɔnɔ n'a bɛ kɛ a kana kɛ politique kɛlɛ ye n'a bɛ kɛ a kana kɛ de pour que n ko ka diya jamanadenw ye an bɛ yɔrɔ min na sisan an tɛ autorité judiciaire kɔnɔna na on est dans un pouvoir judiciaire o pouvoir judiciaire nin sɔrɔla malidenw de ka kɛlɛ fɛ mars 91 o de la cour suprême bɛ yen indépendance b'u bolo magistrat ka indépendance b'a bolo juge d'instruction ka indépendance b'a bolo mais an ko a ka kɛ sariyaw kɔnɔ a kana kɛ parce que karisa bannen don prolongation ma k'an b'a tɔgɔ bɛ kɛ k'a la nɔgɔ wa an k'a dɔn fana k'a fɔ ni sɔmi kelen bɛ mɔgɔ nɔfɛ an kana mɔgɔ condamné k'a sɔrɔ a ma juge dɔw minɛna juge yɛrɛ damaw sariya dɔnbaw u bɔra k'a fɔ ko minɛli ma k'a sira fɛ u yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn na an y'a ye procureur dɔw bɔra an ka bonya bɛ minnu yɔrɔ Dramane Jara n'i ye Mali magistrat ta m'a fɔ a kelen don caman bɛ yen nɔ mais Dra bɔra dɛ Dra bɔra ka kuma dɔ fɔ premier ministre fana b'a ɲin'a fɛ a bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ de don a bɛ ka min minɛ mais comme a fɔra k'ale yɛrɛ ko sɔmikɛ b'a nɔfɛ k'a ka dossier k'a bɛ pôle économique la k'a bɛ juge d'instruction dɔ bolo n'o don sariya kɔni maa si t'a sanfɛ wa min bɔra k'a fɔ politique mɔgɔ tɛ magistrat de don a kɛra procureur ka tɛmɛ wa malien n'i bɛ Mali magistrat su i b'a dɔn k'a bɛ maaw fɛ maa min hakili ye Mali ko de maa min bɛ baara kɛ pour que sariya bɛ se ka kɛ cogo min na wa fana ka taa pour que o ka se ka dɔn ne mɔgɔ n'o ye ko kɛ min tɛ sariya ye a ka kan sariya k'a ka baara kɛ ne bɛ min fɔ Asimi n'a jɛɲɔgɔnw a k'a to peuple malien k'a kɛ histoire kɛ u ka transition ni conduit ka ɲɛ n'o ɲɛna président kura min nalen a bɛ décret fɔlɔ bɛ signé i n'a fɔ Alpha ye min ɲɔgɔnna kɛ ATT a b'o de kɛ n b'a ɲini Asimi n'a jɛɲɔgɔnw ka ko ye denmisɛnninw don hali bi ala k'a to ka baara kɛ an ka bɔ nin kɔnɔ joona mɔgɔ si kan'u la nɛgɛ prolongation de Asimi Guinée mɔgɔw nana u t'u ka fɛn kɛ i y'u ka charte bɔ tɔgɔ min na i m'a ye n'a y'a ka baara kɛ ka ban jamanadenw bɛna du ye u tɔgɔ bɛ don tariku la Amadou Tumani Ture tɔgɔ donna tariku la tɔgɔ min na ala ka hinɛ a la a ye transition min kɛ a mars 91 o de la maliyɛnw tilala k'a wele ka na 2002 ka danaya d'a kan n b'a fɛ Asimi ta ka ko ɲɔgɔnna ye an balaran k'a fɔ ni tun ye Amadu Koyita kan ye an ka jamana basigi lafiya ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an taga Faransi jamana kan Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron a ye États-Unis kun ka ko minisiri bisimila u ka kuma ɲɔgɔnya kan ka boli États-Unis Faransi cɛ gɛlɛya mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma in bɛ ka boli olu kan n'an bɔra na an taga Algérie jamana kan Algérie wasadenw bɔra ka laɲini kɛ ko Faransi jamana kan ka jalaki ko mun na k'a b'a da don olu ka jamana kun ka ko kuma la n'i y'a taga lajɛ Faransi Algérie mara san 1983 waatiw la ka taga bila san 1962 waatiw la ni waati na nisɔngoya bu u kan n'an bɔra na an taga lajinɛ jamana kan donatɛmɛ fanga ɲɛma Colonel Mamadou Doumbia a ye kasoladen 300 ni ɲɔgɔn bila ka bɔ kaso la kasoladen dɔw kun kan ka kalo 6 fo ka taa se san 4 ma olu kun kan ka k'o kɛ kaso la ni waati na u ye maa dɔw labila ka bɔ u la n'an bɔra na an taga Beni jamana kan a jatigɛ walekɛla maa 4 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na Beni finitigilakaw fɛ a kɛra wulikajɔ dɔ senfɛ an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kuyoli dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen bila basi lafiya o minɛ kɔnɔ ka se ka kolo suma ni k'o sabati an ka jamana bilama ani kunnafoniw ni ɲɛji don min ye jamana in basigi ye a bɛ se ka sabati cogo min na su ni tile an tɛ sanu kan tɛ wari kɔ dɛ jamana in kolo suma a bɛɛ bɛ ɲɛ o de kɔfɛ an mana ye fɛn fɛn na maa o maa bolo fɛn fɛn na ni jamana basigila ma i b'a kɛ nisɔndiya ni lafiya kɔ n'o tɛ n'i ko bi ko a kun tɛ ne kan sini a kun bɛ se ka k'i kan dɛ dɔw min na u bɛ mɔgɔw minɛ k'u bolo tigɛ jamana kɔrɔnfɛla fɛ maa caman y'i sigi k'a lajɛ ten fo dɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɔni bɛ k'o kɛ waleyajugu kɛbaaw la ka maa dɔw minɛ k'u ye so ye walima ka maa dɔw minɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ so ma ko o tɛna kɛ baasi ye bi a filɛ jamana fanda ne bɛlɛlen fɛ ala ka n ka jamana kolo suma ni ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne ni aw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛdɛn don ni ala ye sɔnna ma k'o fara ni n'aw bɛɛ lajɛlen si kan